o kuma barkamaw fo a kuma baw n b'a essayer k'u fo bamanankan na. N ye foli bila ka taa maire ye ani dugutigiw ani gouverneur ani ɲɛmɔgɔw bɛɛ minnu bɛ yan ka président de la transition conseil spécial k'a fo. Mais ye n sinsin ka ministre fo, ministre de la santé. N ko ni an ka gouvernement lajɛ a bɛ baara la, bɛɛ b'a fɔ gouvernement bɛ baara la, mais baara in yɔrɔ minnu ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye: éducation, santé, fonction publique, réforme politique institutionnelle, muso ni denmisɛnninw ka ko ani sira ka siraw dilan. Jamanadenw o ministère de b'a kɛ jamanadenw b'i nisɔndiya k'a fɔ gouvernement bɛ baara la. Ala barika la o ministère a bɛɛ occupé, muso de b'o occupé. N kuma fɔ ko muso k'u barikada k'u fo bɛɛ ɲɛna. U ma jigilen don mais u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Il y a la solidarité gouvernementale. Non, il y a beaucoup de ministres qui sont venus pour soutenir Madame la ministre. Mais les ministres femmes, dont vous elles sont très solidaires et nous sommes très fiers d'elles de travailler avec elles. Ou comment mancha, ou be barake, ou ka discours mancha. Nous, ou cérémonie organisée, ou est Afrika kuma. Ou be kuma dit les personnes de la localité, ani ba pas ou yera kuna ka kuma dit le ministre. Parce que Afrika kuma, ou be barake. Elles sont très très efficaces. On m'a fait coup faux là. Quand faut Mali muso bé, quand faut coup fier l'endo et ces femmes que le président de la transition a bien voulu nommer ministre dans le gouvernement sur notre proposition. Nous sommes très fiers d'elles. Il y a Mary Gabi, Kouka Antim Construction. Ayo comment faut. Pourquoi ma ministre Bo Barala. Yaningana. Il y a une galère qui a fait gagner de B. Moi, je suis fort. Quand il y a un premier ministre ou le président fait. Après, il y a une galère qui a fait 6 à 6. Oui, Antim Sedi. Quand il y a un barala, on a vu qu'il y a un numéro. Quand le numéro m'a fait, il y a un discours là. Pour Abouka. Il y a un faux là. Il y a un faux que nous avons j'ai calou boulon là. J'ai dit, terminé. Aye clinique périnatal Mohamed 6 ayo inauguré au commune kono au-delà nanaya président de la transition togola mbora fait ça mbora kulba kanaya comme combena ni inauguré à togola ka centre de santé ka niveau yelama ka ke hôpital du district au Bahreïn ni à la il y a une semaine. On vous a donné un des grands hôpitaux du Mali. Moins d'une semaine, un autre hôpital. Ce matin, on a inauguré le centre de santé pour les sportifs. J'ai dit décidément, j'ai dit à Madame la ministre de la Santé, c'est la semaine de Madame le ministre de la Santé et on doit tous la féliciter et en être fiers. Car faut qu'au hôpital, centre de santé, il y a un hôpital. Plan de gouvernement abena ke yoro chama la adam ne na ka commune mais abena ke commune chama ani région chama la parce que jamana de nous ma frake nous ma kenya jamana se ka baraw jamana de dumini ko fe kenya ani donia ka ikolke o de be jamana jo donc aka donc oui président de la transition aka volonté politique o de yake wari mi investira ka hôpital Nido 1,309,275,377 milliards kili ani million kɛmɛ saba ni ko o de y'a kɛ ka so in jɔ ka baaraminɛnw minnu san k'u k'a kɔnɔ 1,918,432,500,000 francs CFA o ye milliard kelen ani million kɛmɛ kɔnɔntɔn ani tan ni seegin o de dɔra k'a san dɔgɔtɔrɔso minɛnw la k'u don hôpital in kɔnɔ pour que k'a kɛ hôpital ba ye pour que
ni ala y'a kɛ bana ye mɔgɔ min sɔrɔ a tɛna boli ka taa Gabriel Touré ni Pongé la baara min bɛ hôpital la baaraminɛn min bɛ hôpital la a ɲɔgɔn bɛ yan donc awa yɔrɔ a kɛra maintenant certainement après les deux grands hôpitaux ça doit être le plus grand hôpital de Bamako après les plus grands hôpitaux au-delà a ma se aw ka boli ka taa quartier wɛrɛ la donc quartier wɛrɛ mɔgɔw fana bɛna se a b'u bisimila ka docteur ye kuma dɔ fɔ docteur n b'a dɔn k'u b'u hakili la mais n'an bɛ kuma président tɔgɔ la président ye jamana tigi de i n'a fɔ dugutigi a bɛ kuma dɔ fɔ a denw ye o tɛ k'a fɔ k'u t'a dɔn mais a bɛ dɔ fara u ka dɔnniya n'u ka cɛsiri kan n k'u ma ko banabaatɔ a ka fura fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye docteur b'a reçoit cogo min na o de y'a ka fura donc u y'a f'u ye k'u hakili to banabaatɔ la ni banabaatɔ nana u k'u reçoit ni bonya ni karama ye o de y'u ka ordonnance fɔlɔ-fɔlɔ n'u y'o kɛ bana caman bɛ yen a ma se mɔgɔw ka taa ɲɛ o ni docteur ŋaniya ka ɲi n'a bɛ banabaatɔ reçoit a b'a lamɛn o de y'a 50% bɛ se ka bana yɛrɛ furakɛ u y'o conseil di docteur ma n b'a dɔn u b'a dɔn mais ne kumana président tɔgɔ la dugutigi tɔgɔ la dugutigi a bɛ se ka conseil di a denw ma k'a sɔrɔ o tɛ k'a fɔ k'u t'a dɔn ou bien u t'a kalama i ye kumabaw minnu fɔ o de ye nin ye k'a fɔ président de la transition tɔgɔ la k'a fɔ ministre de la santé ani gouvernement ministre bɛɛ aw ɲɛ b'a la u bɛ ɲɔgɔn fɛ don o don on dirait des pionniers ni kelen bɛ cérémonie la bɛɛ bɛ taa nɔfɛ o bɛɛ population k'a ye la solidarité entre les membres du gouvernement parce que c'est ça la force d'un gouvernement aussi donc ale kelen bɛ se ka na n'a ka conseil mais ni tɔ ninnu y'a mɛn dɔrɔn b'a fɔ k'u bɛ taa ka cérémonie la c'est comme ça que ce gouvernement là fonctionne donc a ye barika d'aw ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn o kumabaw minnu bɛ fɛ k'a fɔ ni ye a to b'a la seli Ala ma merci bien.